Ambalma awni nyankuma au bisimila ka jabarani ka Joliba TV News min be kunnafoni di aw ma sanga ani wati belajele ni lada ko yan fe no dongo do min be talike aw ka kunnafoni di gafew lakali wati manase am ye kene ka wala saka gafe nun kono kuma lakali aw ye ka tandene fuka se jumadon ma ni wati manase gafew be seben ambalma kunnafoni di law fe limana wala saka jamana de kunnafoni o kuma am ye kene ka se ka gafe nun bama yelema anga bamanakana wala sa bebe se ka famiya sɔrɔ ala cogo min na o kuma an sigira kɛnɛ ka biye tarata ye masikalo tile 29 san 2022 an b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn an lamɛnnen don arajo Joliba fana sanfɛ Bamako yan nɔ ani Segukaw fɛ yen nɔ minnu b'an lajɛ bɔlɔlɔw fana sanfɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw ɲɛna aw danse aw bisimila kunnafoniw kɛnɛ kan kunnafoni gafe minnu b'an bolo kɔrɔ limana o dɔ bɛ tali kɛ lesɔr la ale ka bakurunbaw la a y'a jira k'a fɔ Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ taama na Qatar jamana kan taama in kɔni a bɛna fɔ nafaba de yera la sabu Qatar jamana ni Mali cɛ k'u jɛra k'u bolo bila sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min n'o bɛ taama ni jago siraw ye a bɛna kɛ sababu ye Qatar jamana bɛna nafolo caman ani baara ɲɔgɔnya k'o tɛmɛ Mali jamana ani Qatar jamana ni ɲɔgɔn cɛ taama in jara yɛrɛ fo Qatar jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ u bɛ fɛ min ye Mali jamana kuntigi min bɛ faranjala fanga kunna bi colonel Asimi Goita ko ale ka taa Qatar jamana ka a welelen do yen nɔ an bɛna an da don la sisan lesɔr kɔnɔ o mana bɔ yen nɔ l'indépendant kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan waati dɔ la nɛgɛjurusoba fila min bɛ yen n'o ye Orange ani Malitel ye a jirala k'a fɔ sariya tun bɛ ninnu nɔfɛ k'u ka miliyari caman de sara nka ko u ka nafolo minnu bɛ yen n'o kun maralen don bankiw kɔnɔna la sariya kelen sera ka bolo kun birin bɛ o da la ko nka communiqué ale tribunal ye yamaruya di ko ka bolo bɔ u ka nafolo da la u ka se ka baara kɛ n'a ye an bɛna an da don o la a jirala k'a fɔ ko nin ye waleya dɔ fana ye min kɛra an ka kiiritigɛso dɔ kɔnɔna la n'o ye tribunal administratif dɔ ye a ko kɔni kɛra min ni sariya dɔ de tigɛlen kɔfɛ nka waleya in kɛra limanaw a jirala k'a fɔ sariyatigi mana ka sariya tigɛ foyi tɛ se ka o bali ni fana kɛra sariyasoba min b'a sanfɛ nin de waleya kɛra an ka tribunal administratif dɔ kɔnɔna la a ko yɛrɛ gɛlɛyara fo ministre min bɛ yen n'ale bɛ sariya kɔnɔ ale y'i da don a ko la ko ka sɛgɛsɛgɛli boloda walasa min b'a ko la o ka se ka dɔn l'indépendant y'o fɔ an bɛna an da don o la limanaw l'indicateur de renouveau fana kumana ale y'a jira k'a fɔ gawokaw fɛ yen ko faransi ka kɛlɛcɛw n'o ye barikani ye k'u bɛ ka waleya dɔ kɛ waleya min n'a cɛ man ɲi fiyewu sabu k'u ye u bɛ ka baara min kɛ baara min yɛrɛ ni u ma bila la wa a t'u ka baaraw kɔnɔna la u yamaruyalen don baara minnu na limanaw ko barikani maaw k'u bɛ ka yala yala gawo dugu kɔnɔna de la ka gawokaw ɲininka k'a fɔ ko yalima olu ka taali la ka bɔ Mali kɔnɔna la yan k'u ka fɛlɛ ye mun ye o la gouverneur de bɔra o kalama n'o ye gawo gouverneur ye ale ka sɔrɔ ka kangarida gɛlɛn kɛ u ye ko u filɛ nin baara min na n'u ladilikan de don ka ɲɛsin u ma an bɛna an da don la l'indicateur de renouveau kɔnɔ Nouvel Horizon fana y'a jira k'a fɔ Cherif Ousmane Madani Haidara limanaw ni ale ye Ansadir ɲɛmaaba ye a ka taama dɔ la Sikaso limanaw k'a y'a ka tiɲɛ kelen fɔ jamana marabaaw ye dɛ sabu ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ badenya sa a ye kuma caman fɔ an bɛna an da don la Nouvel Horizon ale kɔnɔna la an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni min ye o ye le soir de Bamako ye kuma dɔ kun ŋunuŋunu cayara Mali kɔnɔna la yan nɔ kosɛbɛ n'o ye k'a fɔ ko Moritani ka den ma damadɔ ye k'olu fara nka ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla ko Mali finitigi dɔ bɛ yen n'a sɔrɔla ko tɛgɛ ma kɛ o la jabalikaw fɛ yen nɔ n'o ye chef de peloton dɔ ye an bɛna an da don o la le soir de Bamako ale kɔnɔna la limanaw an ye an tulo lasɔmi k'a fɔ min ye lesɔr ye ale kumana ayiwa lesɔr y'a jira k'a fɔ min ye Mali premier ministre ye n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ayiwa k'ale taama kɛ ka taa Qatar n'i y'ale fɔ ka ban limanaw maaw don minnu bɛ yen ni setigiw don a jirala k'a fɔ Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ye taama min kɛ nin ye taama in nafa yera a la sabu a jirala k'a fɔ ko min ye premier ministre ye ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye Mali délégation ba in ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min bɛ yɛrɛ n'ale b'an ka jagoko kunna n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛmaaba Youssouf Bachil k'u y'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min n'o bɛ tali kɛ jagoko siratigɛw la ka se ka jago banba Mali ani Qatar jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa kunungo tile kɔnɔna la premier ministre yɛrɛ ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnna o de ma
bolonɔbila sɛbɛn ko a lawaleyara jamana fila in n'o ye Qatar ani Mali ye ɲɛmaa fila min bɛ yen n'u b'u ka jagokow kunna i n'a fɔ Mali la yan nɔ yɔrɔ Yusuf Bacili ale de bɛ Mali jagokɛlaw ka soba kunna Qatar jamana fana kan min bɛ tali kɛ Sheikh Khalifa bin Yassim Al Thani ale fana de bɛ Qatar olu ka jagoko bɛɛ lajɛlen kunna k'u y'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la sɛbɛn in bɛ don hukumu kɔnɔna la l'essor ka fɔ la o de ye ko jamana fila in bɛ se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye jagoko nasiraw la ka se ka ɲɛtagaba de don o la Mali ani Qatar jamana cɛ bolonɔ bilalen kɔ sɛbɛn in na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ limanaw ko a na kɛ sababu ye ka sira caman fana dayɛlɛ minnu bɛ taa wolo baaraw la min bɛ tali kɛ sɛnɛ limanaw sɛnɛ bɛ se ka yakubaya cogo di Mali la baganmara bɛ se ka yakubaya cogo di Mali la dugujukɔrɔ nafolo ka taa se hali kurankow ma ani sirakow olu jɔli la Qatar jamana y'a jira k'a fɔ ko a bɛ layidu ta Mali ye bolonɔ bilalen filɛ sɛbɛn min na nin ye k'u na limanaw ka na Mali kɔnɔ a tɛna mɛn yɛrɛ k'u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ yen minnu bɛna ka na Mali dugukolo lajɛ limanaw baara minnu bɛ se ka kɛ nin baara minnu kofɔlen filɛ nin ye a jarala k'a fɔ min bɛ tali kɛ jagoko kɔnɔna bolonɔ bilala sɛbɛn min na nin ye limanaw o na kɛ sababu ye Mali sɔrɔ bosobaw Mali jagokɛlaw ani Qatar jamana jagokɛlaw u ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana fila in bɛɛ bɛ se ka nafa bɔ u ka baara ɲɔgɔnyaw la cogo min na min bɛ tali kɛ fana u ka minisiri min bɛ yen n'o b'u ka diinɛkow kunna ani min bɛ dɛmɛ kɛ Qatar jamana tɔgɔ la ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma ni o de ye ministre qatari de la dotation et des affaires religieuses Sahi Al Ghanem ale yɛrɛ ni premier ministre kumana a ye foliba de di Mali premier ministre ma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye k'a jira la k'a fɔ u ye nin taama min kɛ nin ka taa Qatar jamana kɔnɔna la jamana u ye foli d'a kan sabu u y'a jira k'a fɔ Mali ni Qatar jamana cɛ ayiwa da kɔni yɛlɛlen don Qatar jamana ye Mali ka da yɛlɛlen don u ye sango premier ministre yɛrɛ a y'i da don Mali fɛn caman na min bɛ se ka kɛ ɲɛtagaw ye premier ministre y'a jira k'a fɔ misali la Mali kɔnɔna la yan nɔ yɔrɔ kɔɔri bɛ sɛnɛ yan kɔɔri campagne min tɛmɛnen yɛrɛ filɛ nin ye jate laban minnu bɔra a kɛra sababu ye k'a jira k'a fɔ Mali de ye fɔlɔ ye farafinna bi min n'a ye kɔɔri min sɔrɔ mana o de ka ca kosɛbɛ ko wa nasira wɛrɛw fɛ i n'a fɔ min bɛ tali kɛ Saharaw kɔnɔna la n'i ye alikama o sɛnɛni lajɛ n'i ye dugujukɔrɔ nafolo lajɛ n'i ye baganmara lajɛ Mali bɛ jɔyɔrɔ filanan de la Nigéria jamana kɔfɛ wa CEDEAO kɔnɔna la a bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la o la sa limanaw o tɛ gansan ye Mali premier ministre Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ ko nka kɔɔri min bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ a bɛ jagokɛlaw kɔɔri sɛnɛnaw b'a feere jagokɛlaw ma dɔrɔmɛ 56 de ko wa a kɔɔri kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta 100 sara o 100 sara 98 o bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka taa feere ka sɔrɔ k'a bamayɛlɛma a bamayɛlɛmalen tuguni limanaw n'o ma feere an ma 800 i b'a sɔrɔ o bɛ tila ka taa feere an ma dɔrɔmɛ 2000 yɔrɔ i mana i ka kɔɔri feere dɔrɔmɛ 56 o ni 800 ni 2000 o kɔni cɛ ka jan premier ministre y'a jira k'a fɔ Mali mɔgɔ bɛ o de la bi ka se k'o bamayɛlɛma kɛ Mali la yan nɔ kɔɔri mana sɛnɛ ka tila k'a bamayɛlɛma k'a kɛ gariw ye ka tila k'a bamayɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye an ka sɔrɔ k'a feere an ka nafa sɔrɔ a la Choguel Kokala Mayiga y'a jira Qatar jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ Mali mago b'o o usine baw la sabu ko bi na a bɛ se maa ba kɛmɛ 350 ma n k'a fɔ tɔni 350 min ni Mali mago bɛ jɔ o la san o san kɔɔri sɛnɛ siratigɛ ninnu na ko nka Qatar jamana premier ministre kɔni y'a ɲɛf'u ɲɛna de u ka se ka na hali ni usine bɛ se ka jɔ walima ni bolofara min bɛ se ka jɔ ka se ka kɔɔri bamayɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye yan'a kuturu ka bɔ a kana kɛ yɛrɛ kɔɔri ka sɛnɛ dɔrɔn k'a ta ka bɔ n'a ye jamana kɔnɔ k'a doni ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ jamana ka ɲɛtaa foyi t'o la wa a y'i da don fɛn wɛrɛw fana na Mali sifinnaka minnu bɛ yen ni a dala k'a fɔ o de ka ca Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ u mago bɛ baara la ka baara kɛ ani lujuratɔw ni maa minnu bɛ yen ni u wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ani minnu bɛ yen ni sebatew ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ko Qatar jamana ana kɛ u bɛ fɛ ka u bolo don o baara ninnu fana na ani kalanso minnu bɛ yen ni larabukan bɛ fɛ olu kɔnɔna la ka se ka olu fana caman jɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ hali an ka sanfɛ kalansow olu fana
kalanyɔrɔw bɛ se ka yakubaya cogo min na fangaba bɛ se ka don o la ani arabu kalanw bɛ se ka don olu la o bɛɛ bɛ se ka kɛ ɲɛtaw ye limanaw ni de ye taama ye premier ministre ye taama min kɛ kumaɲɔgɔnya min tɛmɛna ani baaraɲɔgɔnya min n'o tɛmɛna Mali premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga ni Qatar jamana ɲɛmɔgɔ olu ɲɔgɔn cɛ l'essor ale ka lakali don maa min tun bɛ kɛnɛ ka ye l'essor tɔgɔ la o ye Moriba Kulubali limanaw l'essor ma da o kuma in ma dɛ a ko taama in a jali la Qatar jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa u ka jamana maa min bɛ yɛrɛ ni ale de ye kotigi yɛrɛ ye n'o ye son Altesse Sheikh Tamim bin Ahmad Al Thani jamana a ko a ye wele a ye cikan di premier ministre ma n'o ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye ayiwa ko a nisɔndiyara u ka taama la ka taa Qatar jamana kɔnɔ ko a bɛ wale ɲuman dɔ ba de ta ka ɲɛsin Mali jamana ma sabu ko gɛlɛya na taa o ta Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi ko diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'a la ko Qatar jamana bɛ Mali fo la kosɛbɛ a kɛlen don k'i jija ka jamana jɔ jamana bɛ ka taa sira min kan bi n'o de ye ɲɛtaga baaraw ye hali n'a sɔrɔla fereke bɛ ka don baaraw la ko nka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara min na bi ka se ka jamana jɔ a sen fila kan Qatar jamana ye foliba de lase o ma o la ko f'u ka wale ɲuman dɔ ta ka ɲɛsin Mali jamanakuntigi ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye limana u ko a ma ko a tɛna da premier ministre dɔrɔn ma dɛ u ka taama ma ko bɛ wele bila colonel Assimi Goïta yɛrɛ ma a ka taa Qatar jamana kan limana u ka taa kuma ta ɲɔgɔn da jamanakuntigiw yɛrɛ dama min bɛ se ka kɛ dɛmɛw la fana ka se ka kɛ kuma filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don l'indépendant ale kɔnɔ limanaw l'indépendant kumana a y'a jira k'a fɔ ko communicat tribunal n'o ye Bamakɔ sigida 4nan o kiirisoba ale de ye yamaruya di k'a fɔ ko nɛgɛjuruso 2 min bɛ yen ni olu de b'an ka téléphone kow ɲɛnabɔ Mali la yan nɔ n'o ye Orange Move Africa Malitel ani Orange Mali ye yɔrɔ u ni kiiri tun bɛ ɲɔgɔn na kɔsa in na ka sababu kɛ u ni n k'a fɔ réseau malien des consommateurs de télécommunications n'u kama Ecomatem ale de ye Orange ni Malitel limanaw ka wele bɔgɔ jɛnnen kan kiiri kɔni kɛra kabi novembre kalo waati ninnu na fo kana se bi la ko ka u ka miliyari 100 ani miliyari 76 ko société fila in ko sara Ecomatem a waatinin na kiiri kɔni y'a yamaruya fana ko Orange ni Malitel u ka nafolo bɛ mara wari maraso minnu kɔnɔna la n'o ye bankiw ye ka u bɛɛ lajɛlen tigɛ u la ka bolo biri o da la u kana se ka baara kɛ n'a ye limanaw o de nana kɛ gɛlɛya ye kosɛbɛ fo Orange ni Malitel olu kɔni dabali nana ban ko nana baliw la k'a fɔ ko ayiwa kiiri bɛ senna min ye Cour suprême ale ɲɛma o baara yɛrɛ ma ban fɔlɔ ko kiiriso nana a yamaruya ko ka olu ka nafolo minnu bɛ banki ninnu kɔnɔna la ko ka tɛgɛ biri a sanfɛ o kɔni nana kɛ faamuyabaliya de ye Orange ni Malitel olu ma min faamuya nka limanaw ko ayiwa ko kɔni tare sabu ana kɛ Orange ni Malitel u ye laɲini kɛ u ka ladilikɛla minnu bɛ yen n'o y'u ka conseillers ye u ye laɲini kɛ k'a fɔ u ka nafolo minnu bɛ yen n'o bɛ banki ninnu kɔnɔna la ko ka tɛgɛ wuli ka bɔ a kan walasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na o de sera ka lawaleya ko communicat tribunal ale kɔni y'a yamaruya u ka compte bancaire minnu bɛ yen n'o ye Move Africa Malitel ani Orange u ka compte bancaire minnu bɛ banki ninnu kɔnɔna la ko ka yamaruya di u ka maaw ka bɔ u n'u ka nafolo cɛ u ka se ka baara kɛ n'a ye a jɔrɔla k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen tɛgɛ bɔlen nafolo in kan Move Africa Malitel ale sina ka miliyari 10 ɲɔgɔnna ale y'o bila Mali trésor public o ka bolo kan o mana bɔ yen impôt siratigɛ la k'u ye miliyari 8 u tilala k'o sara impôt la min ye fana cakɛdaba min bɛ yen n'o de bɛ nɛgɛjuruso ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ autorité malienne de régulation des télécommunications et de la poste n'o ye ko a ma ko AMRTP k'u ye miliyari 3 u tilala k'o sara olu fana ye tuguni limanaw k'a jira k'a fɔ nin ko min bɛ senna nin ye yɔrɔ AMRTP ale de ye maa ye n'ale de bɛ wulikajɔ la nin ko in na walasa ka se ka sariya don a ko la nin ko in bɛ kɛ waati min na san 2013 o y'a sɔrɔ docteur Sogɛli Kokala Mayiga ale de bɛ premier ministre la bi ale de tun ye AMRTP ɲɛmaa ye ale de tun ye ko in yɛrɛ yamaruya k'a fɔ répondeur ko min ni Orange ni Malitel ɲangir'a la k'u ka miliyari 170 ni kɔ sara
a waati la ko premier ministre min b'an kunna bi ale de kun y'o yamaruya limana ko Orange Malitel ko répondeur u yamaruyalen no ka baara kɛ limana o de kunnafoni yɛrɛ ye l'indépendant ye min fɔ halisa ale indépendant kelen kɔnɔ nin ye waleya dɔ ye min kɛra an ka tribunal administratif dɔ kɔnɔna la Bamako yan nɔ a jarala k'a fɔ ko ministre min bɛ yen n'ale bɛ sariya kunna n'o ye Mahamadu Kasoge ale da donna ko in na sabu a ye yamaruya di k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli dɔ ka dayɛlɛ walasa maa o maa bɛ yen ko o da bɛ ko in na walima min jalaki b'a la tɛgɛ ka se ka da o kan yɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan limanaw furanjɛla fanga ɲɛmaaw kalenkan de don ko sariya ale ka se ka taama a ka kɛ bɛɛ lajɛlen jɛ ye maa kana fusaya maa ye bɛɛ ka kɛɲɛ sariya ɲɛkɔrɔ jalaki b'a ka jalaki jotigi o fana ka jotigi ka d'a ma o de siratigɛ la waleya min n'a kɛra nin ye n'a kɛra an ka tribunal administratif dɔ kɔnɔna la limanaw ko dossier dɔ don dossier min n'a kiiri tigɛra ayiwa an ka kiiritigɛmuso dɔ fɛ tribunal administratif dɔ kɔnɔna la nka a nana ye k'a fɔ kiiri in kɔni tigɛra maa min ye kiiri in tigɛ n'o ye musolaka dɔ ye dabali nana ban k'a ye k'a fɔ kiiri in tila ka taa bama yɛlɛma tuguni k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye o ko tilala ka na musolaka in k'a sɛbɛkɔrɔ dimi fo a y'a ye ko in sa ni kɔni ye kiiri tigɛ limanaw n'a ma ɲɛ ko yɛlɛma min don kiiri la o k'a sɔrɔ kiiriso min bɛ e sanfɛ o de bɛ se k'a fɔ aw ye nin kiiri in tigɛ kiiri in ma ɲɛ a y'a bila ka na anw fɛ yen anw b'a ta cogo wɛrɛ la sariya b'a fɔ cogo min na o ma kɛ nin cogoya in na nka a jalala k'a fɔ kiiri in kɔni tigɛra a yɛlɛmala a bama yɛlɛmana nka maa dɔw yɛrɛ maa min ye kiiri a bama yɛlɛma k'a sɔrɔ ni tribunal administratif kɔnɔna la muso min bɛ ale de ye kiiri in tigɛ nka limanaw ko in nana bonya tribunal administratif yɛrɛ ma fo musolaka in a na kɛ a ye wele bila min bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sanfɛ nɛgɛ tigɛ yɔrɔ o ye fanda ye o ye ministre min bɛ yen n'ale bɛ sariya ko kunna ko in namunamuna fo ka taa se ale ma ale ka sɔrɔ ka a yamaruya ko ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ fɛn fɛn nin bɛ nin ko in na limanaw ka yelen da a kan a jalala k'a fɔ waati min na an ka jamana ale bɛ ka a ɲini ka se ka jamana jɔ a sen fila kan kiiri o sira dɔ ye ni ɲɔgɔnna waleya limanaw o tɛ se ka to yen fiyewu k'a ye k'a to yen ten sabu an ka kiirisow kɔnɔna la bi limanaw misali de kan ka ta olu ka fɔlɔ walasa ka se ka jamana in a jɔ a sen fila kan kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔ n'an bɔra l'indépendant kɔnɔ an bɛ don fasɛdi sɛbɛn l'indicateur du renouveau kɔnɔna la a kumana a y'a jira k'a fɔ ko gawokaw fɛ yen limanaw ko nin ye waleya dɔ ye min kɛra faransi ka kɛlɛbolo min bɛ mali kɔnɔna la n'u k'a ma ko barkan k'u ye waleya dɔ kɛ waleya min n'a ma ɲɛ dɛ sabu a jarala k'a fɔ ko kun bɛ ɲininkali de la gawokaw ka taa u ɲininka k'a f'u ɲɛna ayiwa aw hakilila ye mun ye barkan ale ka taali la ka bɔ mali kɔnɔna la ka u yɛrɛ bila baara la baara min ni o t'u ka baara ye ko in kɔni nana kɛ i b'a fɔ ko dalaɲini ko walima ka laɲini wɛrɛ de b'a la n'o ye barkan mɔgɔw ye ko in nana fo ka taa a don gouverneur n'o ye gawo gouverneur ale tulo la n'o ye général Musa Traoré ye a sɔrɔla ka ko in kɔn kosɛbɛ sabu a y'a jira k'a fɔ nin waleya min filɛ nin tɛ dɔwɛrɛ ye ka mali jamana ka basigibaliya don a kɔnɔna la a tilala ka lettre dɔ de kɛ a ma da o ma a ye lettre kɛ ka ɲɛsin barikani ɲɛmaaw ma k'a fɔ gawo gouverneur k'a y'a mɛn k'a fɔ ko dɔ bɛ senna ale ka dugu kɔnɔna la n'o ye gawo dugu kɔnɔna ye ayiwa ko force barikani k'u bɛ u yɛrɛ bila baara dɔ la n'o ye gawo bɔlɔn kɔnɔnaw ye ka yaala ka maaw ɲininka aw hakilila ye mun ye barikani ale ka taali la barikani bɛ fɛ ka taa ka bɔ mali kɔnɔ aw hakilila ye mun ye o la gouverneur y'a jira k'a fɔ k'a ye o kuma in mɛn ko a bɛ lettre min ci u ma nin ye o de ye k'a fɔ barikani ye k'u hakilila jigin u nana baara min na mali kɔnɔ nin t'u ka baara la k'a fɔ de ka micro ta ka yaala ka maaw ɲininka aw hakilila ye mun ye barikani taali la k'o bɛ n'a fɔ ka fɛn wɛrɛ de bɛ laɲini wɛrɛ de bɛ barikani bolo mali kɔnɔna la bi min tɛ u ka lakana yɛrɛ baara ye l'indicateur du renouveau y'a jira k'a fɔ ko nin waleya min n'a kɛra nin ye nka o gouverneur kɔni y'a jɔ a jɔyɔrɔ la sabu a y'a jira k'a fɔ barikani u ka nin ko in dabila kab'an b'an kuma na kangari gɛlɛn dalen don u la ye sabu
u filɛ ne ka nin min kɛ jamanaden dɔw minnu yɛrɛ bɛ Gawo dugu kɔnɔna la olu caman yɛrɛ ye ko in kɔn kosɛbɛ sabu olu y'a jira k'a fɔ ko Barikani kɛlɛcɛw n'o ye Faransi ka kɛlɛcɛ ninnu ye u ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini k'u ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ munna u bɛ nin baara kɛ tuguni ka tila ka fɛn wɛrɛ wolo o ko la u b'a jira k'a fɔ bi limanaw Gawo gouverneur yɛrɛ y'a jira k'a fɔ u ka sabali u ka nin ko in dabila n'o tɛ k'a bɛ se ka wolo ko la Mali yɛrɛ ni Faransi cɛ jamana fila in k'u bolo bɔ ɲɔgɔn bolo baara ɲɔgɔnya yɛrɛ k'a dabila pewu pewu yan'a dun ka s'o ma limanaw kangada gɛlɛn don dɛ a ka fisa wuli ka bɔ Ngisi ka ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la a kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ Mali ni CEDEAO cɛ yɔrɔ bɛnkan ma sɔrɔ jɛrɛ min kɛra matikalo tile 25 tɛmɛnen na Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ a jɛrɛ in tɛmɛnen kɔfɛ ɲangi min binnen don Mali ka CEDEAO fɛ ɲangi a ma wuli o kɛra sababu ye Mali kɔnɔna la yan nɔ min bɛ tali kɛ avocat dɔ n'u kama maître Cheikh Oumar Konare ale kɔni kumana jɛrɛ jɛmukan dɔ kɛnɛ kan a y'i ka fɛla fɔ limanaw lafasalikɛla min filɛ nin ye n'o ye avocat ye maître Cheikh Oumar Konare a ko kɔsa in na UEMOA ni o ye farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni u bɛ nafoloko bɛɛ lajɛlen ani sɔrɔkow ɲɛnabɔ Mali yɛrɛ b'o tɔn kɔnɔna la o kun y'a ɲini ko ka ɲangi min binna Mali kan ko ka ɲangi ka a dulon fɔlɔ o kun ye laɲini Mali kun ye min kɛ a ka avocat kun ye min kɛ ko nka laɲini kɔni gulonnen don fɔlɔ a ma fɔ k'a bɔra ma pepewu k'a jɔra dɛ nka n'a nana kɛ ko in taara ka taa da CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ayiwa cour de justice min bɛ UEMOA tɔgɔ la a ko ka ɲangini ninnu ko k'a jɔ fɔlɔ ni CEDEAO ɲɛmɔgɔw nana fɔ ko ayiwa an ma sɔn a ma ɲangini ko ka tɛmɛ n'a ye limanaw ko o kɔni b'a jira k'a fɔ UEMOA ayiwa walima CEDEAO u bɛ sariya sɔsɔ yɛrɛ damanda de kɔnɔna la maître Cheikh Oumar Konare y'a jira k'a fɔ o kɔni bɛ o b'ale bila ka min fɔ k'a tɛ siga a la fiyewu o ye k'a fɔ UEMOA ni CEDEAO Mali kɔni Mali yɛrɛ ka to a la ko kun yɛrɛ foyi tɛna y'a la bilen parce que sɛbɛn ka kuma don dɛ limanaw a ko o waati kelen maître Cheikh Oumar Konare ko ale bɛ maaw fɛ maa minnu bɛ yen minnu b'a fɔ ko Mali ka bɔ CEDEAO la wa ko ale tɛ siga fiyewu hali Mali k'a fɔ k'a ka bɔ UEMOA jɛkulu kɔnɔna la o ye ale maître Cheikh Oumar Konare ale ka fɛla ye ko wa ko CEDEAO bɛ laɲini fɛn fɛn la bi ale maître Cheikh Oumar Konare ale tɛ sigi laɲini ninnu kɔrɔ wa ale tɛ hali laɲini ninnu lamɛn dɔwɛrɛ tɛ k'u tɛ sariya kɔnɔ u tɛ ka baara ninnu kɛ ni sariya ye wa u bɛ ɲagamini baara de la fereke ɲami u b'o baara de la ka ɲɛsin Mali ma CEDEAO ka baara bɛn bɛ o de ma maître Cheikh Oumar Konare ka fɔ la o la ko communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest n'o ye CEDEAO ye ko wa u bɛ min nɔfɛ bi n'o ye ko ka Mali k'a ka kalata boloda joona ka kalata kɛ k'u t'u miiri kalata ninnu mana kɛ o kɔfɛ gɛlɛya min b'a la u ka sira foyi t'o la kalata ninnu mana kɛ limana wulikajɔ min bɛ kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ u ka sira foyi t'o la o gɛlɛya bɛ malidenw de kan olu kɔni fɛla ye dɔrɔn kalata ka kɛ Mali kɔnɔ a tɔ mana kɛ min ye aw malidenw aw kungo b'aw yɛrɛ bolo maître Cheikh Oumar Konare ko nin de ye CEDEAO ka fɛla ye n'o tɛ ko CEDEAO kɔni u bɛ CEDEAO tɔgɔ de bɛ yen n'o tɛ ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw bɛ Faransi salon de kɔnɔna la u bɛ ka kɛlɛ dɔ de kɛ kɛlɛ min t'u ka kɛlɛ ye u bɛ ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ min ni maa wɛrɛ de bɛ k'u bila a kɛlɛ la maa wɛrɛ de bɛ k'u su ka kɛ Mali kan maître Cheikh Oumar Konare ko ni CEDEAO ale ɲininka ko a ye waati di yan n bɛ kalata kɛ waati min na walima a ye waati di yan n bɛ farancɛla fanga ban waati min na ko ale tɛna fɛnw fɔ CEDEAO ye k'a fɔ waati b'a bolo ale bɛ waati min fɔ o ye jamanadenw ka waati de ni jamanadenw ko an bɛ fɛ a ka kɛ nin cogoya la ale ye maître Cheikh Oumar Konare o de ye ale ka hakilila ye ale tɛna calendrier ta k'a bɛ t'o di CEDEAO ma ale tɛna farancɛla fanga kan ka baara ni waati hakɛ min ye ale tɛn'o ta k'a bɛ t'o da CEDEAO ɲɛkɔrɔ sabu CEDEAO yɛrɛ a yɛrɛ bɛ sariya sɔsɔ la o ye maître Cheikh Oumar Konare ka kuma ye limanaw min ye Nouvelle Horizon kelen kɔnɔna la min ye Cherif Ousmane Madani Haidara a kumana a ye laseli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a to Sikaso ale dugukolo sanfɛ walasa Cherif Ousmane Madani Haidara Ansardine o ɲɛmaaba don a kumana dɛ limanaw ko conseil islamique ɲɛmaa don Mali alisilamɛw ka tɔnba Cherif Ousmane Madani Haidara ayiwa ko a tun bɛ taama dɔ la Sikaso taama in de hukumu kɔnɔna la limanaw min ye Ansardine ɲɛmaa ye a ko jamana ɲɛmɔgɔw u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fo jamana ɲɛtaga o baara o kana tila u la fiyewu
n'u y'u ta jamana maa minnu bɛ yen n'olu bɛ huhahu ci la u nɔfɛ k'a fɔ ayiwa furanjɛla fanga an b'aw kɔ ayiwa ko n'u y'u ta o kumaw fɛ jamana k'u bɛ fili dɛ k'u ka to kuntina kelen kan kuntina kelen min n'o de ye jamana ale ɲɛtaga baara ye ani maaw ka hakɛ dili u ma walasa Sheriff Ousmane Madani Haidara a ko ale bɛ fɛn damadɔ min fɔ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye u ka tilen jamana bɛ min nɔfɛ bi o de ye tilenni ye sabu ɲɛtaga foyi tɛ se ka sabati Mali kɔnɔna la bi n'i ma tilen a ko maa minnu bɛ yen n'olu ka hakɛw bɔsimuw la Mali kɔnɔna la yan nɔ u ka hakɛw ka d'u ma Sheriff Ousmane Madani Haidara ko o de y'ale yɛrɛ ka fɛla ye n'o tɛ ko ale Sheriff Ousmane Madani Haidara k'ale tile kelen ale ma dɔrɔmɛ 20 ɲini jamana faamaw fɛ ko kɔsa in na u y'u wele ka taa Mauritanie jamana kan u y'u wele ka taa ale Sheriff Ousmane Madani Haidara maa ma dɔrɔmɛ 1 d'ale ma ka taa Mauritanie jamana kan wa ale taale ale ye waleya dɔ kɛ ko jamana faamaw ma bɔ o kalama o waleya ye mun ye ko ale taara ko a ye Mauritanie jamana kuntigi a y'a ɲini k'a ye k'a ka fɛlaw f'a ye k'a fɔ a ɲɛna ayiwa Mali bɛ sɛgɛn kɔnɔ dɛ Mali sɛgɛnnen don bi aw minnu y'an sigiɲɔgɔn jamanaw ye a t'a lajɛ a k'a bolo don an fɛ a ka an dɛmɛ an ka se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ a ma da u ma a y'i to Mauritanie ka taa Sénégal Dakar ka taa min ye Macky Sall ale fana fɛ yen Sénégal jamana kuntigi Sheriff Ousmane Madani Haidara ko a taara a n'o fana kumana a ko a y'a ɲɛfɔ o fana ye k'u ka Mali dɛmɛ dɛ u ka Mali bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna la Mali kelen tɛ se ka a yɛrɛ bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ Sheriff Ousmane Madani Haidara ko ale ye nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ta kalama ale ye nin kɛ fasojɔ de kama ale ye nin kɛ de jamana ye bɛɛ ta ye fasojɔ bɛɛ dama ka kan a la ko n'o tɛ ko olu tɛ maaw ye min bɛ hohaho kɛ jamana ɲɛmɔgɔw nɔfɛ ayiwa a kaɲi aw mana fɛn fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen kaɲi ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ teriya sa dɛ Sheriff Ousmane Madani Haidara ko olu tɛ maaw ye minnu bɛ boli politiki maaw nɔfɛ minnu bɛ politiki baara la minnu bɛ ni u bɛ politiki maaw mana bila yɔrɔ min na olu yɛrɛ b'a fɔ ten walima u bɛ to ka ye politiki kɛnɛw kan a ko olu bɛ siège min kɔnɔna la maa ka siège tɛ ko Ala ka siège don Ala kɛlen don ka siège min di olu ma o ka girin k'olu tun n'u ka siège falen maa ka siège la sanko k'a fɔ k'u bɛ boli politiki maaw nɔfɛ u bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye o de ye ladilikan ye u ka hinɛ jamanadenw na wa hali minnu bɛ yen n'o ye alimamiw ye an ka jamana kɔnɔ n'u jɔyɔrɔ ka bon ko mana gɛlɛya u bɛ sin alimamiw de ma k'u ka diinɛ ɲɛmaaw k'u jɔyɔrɔ d'u ma jamana in kɔnɔ ten sa Toguna a Traoré ale de ye nin fasiri kɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye o ye le soir de Bamako ye limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ nin waati in na waati dɔ la ŋunuŋunukan tun bɛ Mali ni Mauritanie jamana cɛ k'a fɔ ko Mauritanie jamanaden dɔw k'olu olu fagara Mali dugukolo sanfɛ yan a kuma kun cayara Mauritanie jamana ni Mali cɛ kosɛbɛ yɔrɔ jamana fila in bɛɛ kun ye layidu ta ko u na sɛgɛsɛgɛli boloda fali in kɛra cogo min na ka se ka yele da a ko kan yɔrɔ jalaki kun binna Mali armée de kan k'a fɔ olu de ye baara in kɛ nka sɛgɛsɛgɛli n'a ma kɛ ka ban maa tɛ se k'a fɔ maa jalaki bɛ ko in na nka soir de Bamako y'i da don ko dɔ la sɔgɔmada in na a ko ko in a bɛ n'a fɔ a ye sira wɛrɛ ta sabu ko yɔrɔ Mali ka ambassadeur n'o y'a ka lasigiden min tun bɛ Mauritanie jamana kan n'o ye Mohamed Dibassi ye ale kun wulila ka ɲininka a dalakan na o kɔfɛ Mali tilala ka ciden dɔw bila ka taa Mauritanie jamana kan walasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamuya a ko la nin ɲɔgɔnna waleya minnu kɛra a kɛra sababu ye jisuma kɛra a ko kan dɔɔni fɔlɔ ko nka kosa in na a jarala k'a fɔ procureur de la République tribunal militaire ale ye kunnafoni dɔw di k'a fɔ ko Mali ni Mauritanie cɛ nara fanfɛlaw la ko sɛgɛsɛgɛli dɔw dayɛlɛla k'a kɛra sababu ye gendarmerie mɔgɔw olu de ye sɛgɛsɛgɛli in dayɛlɛ ko nka walasa maa minnu bɛ yen ni olu tɛgɛ b'a ko la olu ka se ka dɔn kiiri tigilama ninnu ka fɔ la maa fɔlɔ min ni sɛgɛsɛgɛli taara bɔ o kan limanaw o ye k'a fɔ procureur ka fɔ la ko maa dɔ bɛ yen ni chef de peloton don jabalikaw fɛ yen ɲininkali yɛrɛ kɛlen don n'a sɔrɔla ale tɛgɛ ma ta ko in na fɔlɔ sabu a jala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan Mali ni Mauritanie cɛ nin waleya min kɛra nin ye limanaw waleya in tɛ se ka je ka to ten k'a sɔrɔ ni yele ma da a ko kan a jala k'a fɔ baara dɔw kɔni daminɛnen don a ko la o ye k'a fɔ kungokolonba min bɛ yen n'o ye Wagadugu kungokolonba ye ko a balilen don maa si kɔni tɛ don ale kungokolon in kɔnɔ sabu sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ o mana bɔ yen waleya in kɛra yɔrɔ min na
limana ko sɛgɛsɛgɛliw n'o ye lakana baaraw ye olu bɛ ka kɛ o yɔrɔw fana na a jala k'a fɔ o de siratigɛ la ko Jabali chef de peloton ale kɔni minɛna ka ko sɛgɛsɛgɛli ninnu siratigɛ la fɔlɔ tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa limana o don nataw olu bɛna an ladɔnniya k'a dɔn n'a sɔrɔla baara in a bɛ ka kɛ cogo min na a bɛ dan sigi kɛ kunnafoni di gafew la limana an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn an b'an dɛmɛbaaw fɔ n'o ye kanam ani amu maaw ye olu de kɛlen don ka jɛmukan senkɔrɔma tondo an bɛ u baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna.